Mifa production ni olu jabarani filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn a b'a fɔ ko aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoni na kunnafoni min bɛ di aw ma kari o kari aw ka jabaraninw kan an bɛ aw fo ka aw to lahala fɛn o fɛn la b'o de fɔ a san an'a ka waati n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ bolodogɔn den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta o de kama an ka baara ye foroba baara ye hali n'an ma ɲɛ k'a fɔ ko bi Kansutu Jarama ni balimamuso ale ma sira sɔrɔ bi kɔni an ni Momo Sogo bɛ ɲɔgɔn fɛ musow ka Momo ça va kɔrɔ basi foyi tɛ i yɛrɛ dun an bɛ Ala tanu alhamdulilayi seli don a ɲuman kɛra an bɛ Ala fo k'a barikada laɲiniw bɛɛ sabatira kɔni bon an ye seli kɛ kɛnɛya la hakili la o ye garijɛgɛ fɔlɔ ye kɛnɛya ye kosɛbɛ tɔw bɛ na o kɔfɛ an bɛ Ala fo k'a barikada buramuso ka sagako ɲɛnabɔra i buramuso ka sagako ɲɛnabɔra gɛzinɛri dun o bɛɛ ɲɛnabɔra n denw ka finiko fana ɲɛnabɔra o bɛɛ sigira sen kelen kan o tuma a ye seli kɛ lafiya la yɔrɔ n'an ka don kuma kɔnɔ Momo a bɛ wajibiya an kɛ samɛ foli kɛ kosɛbɛ ka di an filɛlibagaw ma kosɛbɛ ka sabu kɛ anw ni fɛn min bɛ sigi o de ye kuma ye kuma la gasi dun tɛ ban a tɛ ban kosɛbɛ n'i ko go ka ban n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la anw fana tɛ se k'an yɛrɛ kɛ foyi ye Momo ni an filɛlikɛbagaw tɛ o ye tiɲɛ a bɛ wajibiya an ka samɛ foli ta k'u sɛgɛrɛ kosɛbɛ ka tila ka yafa ɲini kɛ u fɛ kosɛbɛ Momo ka duwawu k'u ye ka tila ka duwawu ɲini u fɛ kosɛbɛ ko Ala k'an ka seliw caya Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati Ala ka fasoba Mali suma yarabi ama ni sago jugu sago Ala ka an sago di an ma an bɛ girin fɛn dɔw nɔfɛ i b'a sɔrɔ an ka hɛrɛ tɛ o la Ala ka an ni olu janya an bɛ ko dɔw fɛnɛ négligé nka i b'a sɔrɔ an ka hɛrɛ belebele bɛ bɔ o kɔnɔna la kosɛbɛ yarabi ama Ala ka an se o ko fɛnɛ ma mo ani dɔw ye seli kɛ ɲɔgɔn fɛ salu ɲina olu bɛ tiɲɛ su an bɛ jɛ ka duwawu de kɛ yarabi ama ko Ala ka bada dali nɔgɔya u ye Ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta makɔnɔ yarabi ama Ala ka an fatu silamɛya kan an bɛ hakili ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an kɔni n dalen don a la k'a fɔ ko an kɔni yafalen don bɛɛ ma kosɛbɛ Momo de kun don n kɔrɔ kuma ɲɛna i y'a fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn foliw kɔfɛ sisan sa an bɛ don an ka bi kow kɔnɔ n'o ye dɔgɔkun kunnafoni ye kosɛbɛ kɔrɔ bi n'an donna an ka bakurubaw kɔnɔ an ka bakuruba fɔlɔ an bɛna o kɛ kunnafoni ye n'a bɛ fɔ a ma ko fait divers pédophile kɔrɔ quartier dɔw kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ ko jogojuguya kosɛbɛ kɛ Momo i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na kosɛbɛ nin ye an yɛrɛ ka palais bɛ yɔrɔ min na n'o ye Kuluba Segu Buguni nin kɔni ye dantɛmɛwale min ni a taara ka an balimamuso denmisɛnnin fitinin dɔ sɛgɛrɛ Momo san 10 bɔɲɔgɔn ko nka nin butiginin feerela in yɛrɛ bɛ taa fo san 30 na a kunkan fɛ Momo ja ni sungurunin kun cira ka taga butigi la cɛ in kɔni kun bɛ sungurunin sɛbɛkɔrɔ laja Momo a bɛ sungurunin bɛrɛ a bɛ bonbon di a bɛ bisikitininw di ja o bɛnɛ ta a bɛ to ka a lajɛ k'a b'a hindi ɲɛnabɔ u ni denmisɛnnin fitinin na Momo ni kɔni de kɛra ko ye ko min ni a ko kunnasiri bonyana kosɛbɛ k'a sabu kɛ wolofa ale de filɛ nin ye ka den jate minɛ ka den ye ale ko ko nin tɛ ale den cogoya ye a kɔni ye woloba wele ka na ka woloba ɲininka a la ko a ka den sɛbɛkɔrɔ ɲininka woloba in ye den ɲininka den siranna den fitinin a ma se ka fɛn fɔ u ɲɛna nka fa kɔni ka kɔlɔsili bonyana cogoya min na a ma ɲɛ mun kɔ wolofa in filɛ nin ye ni ka nafolomugu bɔ k'a di ba ma ko a ka taa ni den ye lataniso la ka taga a lajɛ nka a kun t'olu kunna k'a fɔ ko cɛnimusoya yɛrɛ sira don koyi u kɔni ɲɛ b'a la a farinin fagalen don a yɛrɛ kan ba de ye sungurunin ta Momo san 10 bɔɲɔgɔn ko ni ka taa n'a ye Kuluba dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la a taalen dɔgɔtɔrɔw kɔni kɛlen ka a larawuli olu ma a bila dagirinda la olu ye sɛbɛn da a kan sɛbɛn min ni ka a fɔ ba ɲɛna ko ba k'i ɲɛsin ni o sɛbɛn in ye ka togo di an ka lakanabagaw ma n'o taara di an ka lakanabagaw ma ko lakanabagaw yɛrɛ n'a dɔn fɛn mun don o de hukumu kɔnɔna la ba fana y'o sɛbɛn minɛ ani wolofa u taara Chaudière fɛ yen Kuluba commissariat yɛrɛ la u taara sɛbɛn yira olu ka baara don olu b'a ɲɛdɔn sɛbɛn yira commissaire kɔni ɲɛ da sɛbɛn kan o y'a dɔn cɔ k'a fɔ ko fɛn mun don o de kɔni hukumu kɔnɔna la u ye dennin nɛgɛ ka a sɛbɛkɔrɔ nɛgɛ dennin a ma ɲɛ mun kɔ dennin ko ko u ka yɔrɔ kɔrɔbɔrɔ butigitigi ko o de bɛ to ko ka nin manamana ko in ta ni ka ale sɛgɛrɛ Momo o ma bila dagirinda la dɛ
finitigilakaw olu filɛ nin ni u senfa o yɔrɔnin bɛɛ ka taa u tɛgɛ da nin kamalen in kan kulenin kan tɛgɛ dalen a ka a nalen jɔn sɔnna o fana ye cɛya dɔ ye a ko tiɲɛ ni ala ka kan ala yɛrɛ de ye sungurunin ni dentanni ja ale ye ale kɔni kun y'a jateminɛ ni a fɔ k'a b'a mako ɲɛnabɔ ko nka ko tiɲɛ ni ala ka kan ko ale ma se ka a mako ɲɛnabɔ k'a sabu kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn ko denmisɛnnin fitinin don ni ma kɛ maa fagala kɔni ye Mumu a ko ale yɛrɛ bɛ nin baara in kɛ nɛgɛ kaɲa 19 n'o tɛmɛna ni sanga 20 bɔɲɔngo ye o b'a sɔrɔ senamatigiw sumayara Mumu a deli bɛ ala ni kira minɛ ni ka sungurunin wele o tuma a bɛ butigi datugu k'a fɔ ko a bɛna ti i ko ja o y'a sɔrɔ sungurunin b'a bolo comptoir la fasirikɛla kɔni ko nin ye kangaridakan ye ani nin ye hakililajigin ye an denmasaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko an ka denmisɛnnin fitininw janko a bugutigilakaw ni an y'u ci ka taa butiginin na Mumu n'u kɔni mɛnna k'a sɔrɔ u mana an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an ka segin ye wa hali ni bɔra ni lajali fɛn mun ye ka bɔ butigi la ka na an k'u lasegin k'a sabu kɛ bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don i bonya b'a la nin bɛ mɔgɔ fari faga nka n kɔrɔ ne bɛ denmansaw de accusé nin na kosɛbɛ kɛ ni den kɔni si ma se hakɛ dɔ ma a cili sufɛ o kɔni kan ka dabila sa dɔ b'an bɛɛ la bi muso de bɛ ci kɛ den kɔni mana se ka bɔ a yɛrɛ la fitinin dɔrɔn sokɔnɔna ci bɛɛ bɛ ta ka da o kun nka i fana bɛ se ka mɔgɔ laja denmisɛnnin laja ka sɔrɔ hakilina fɛnɛ juguya ye wa diɲɛ tagabolo ma falen sa wa yɛrɛ de falenna ni kɔni an bɛ nin bonya di ba ma kosɛbɛ o y'olu ka ko ye n kɔrɔ n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ don an ka bakuruba filanan na fɛn min ye an ka kɔri kɔri sɔngɔko ko a yɛlɛnnen don sa wa kosɛbɛ kɛ Mumu kɔri sɔngɔko ɲinan kɔri sɛnɛ kɔni la kɔri sɔngɔko a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla kosɛbɛ ka taa se dɔrɔmɛ 5 dɔrɔn o de bɛ a jɛ 60 la kodisa a kilo Mumu ni yɛrɛ kuma kɔni fɔra ka bɔ ka bi ni o kɛra an ka jamana marabagaw ni sɛnɛkɛlaw ka ɲɔgɔn ye kuma minnu o b'o kɛ san o san walasa jamana kuntigi ale de fɛnɛ kelen de bɛ se ka ni sɔngɔ in bɔ ka a bi ni ka walasa baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na Mumu wari kilo coton kilo in kɔni seli nin na a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye an sɛnɛkɛlaw bolo nka sɛnɛkɛlaw ko o bɛɛ ta o n'a ta o ta n'a fɔra ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan ka sɔrɔ a la gouvernement kɔni u ye nin baara kunfɔlɔ mun kɛ a baara ɲɛna wa a diyara olu ye ko nka olu ka baara kɔni tɛ taa nɔgɔ kɔ k'u jija cogo bɛɛ la angɛrɛ kɔni k'u jija cogo bɛɛ la u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa angɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na wa u mago bɛ angɛrɛ minnu na u ka se ka sɔrɔ Mumu nka n'i y'a ko ta k'a lajɛ fasiri kɔni ko nin ko in kɔni ko min ye bɛɛ lajɛlen kan ka i jɔ i jɔyɔrɔ la ka sabu kɛ n'i ye salon lajɛ salon sɛnɛ ma ɲɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ angɛrɛ o sɔrɔli kun gɛlɛyara kosɛbɛ fo a nana kɛ sababu ye an ka sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'u bɛ taari caman da sɛnɛ la u ma se ka taari caman da u kɔni ye a kɛ taari fitinin fitininw ye o de kama ɲinan an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni filɛ nin ka nin fɛɛrɛ in bɛɛ ta ka da u senna yaasa ka tila ka u kale u ye ko de bɛ kɛ walasa ni sɛnɛ in bɛ se ka kɛ lafiya ani basigi kɔnɔna la cogoya min na ko u na taa o sira fɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna la ɲinan san kɔni na Mumu ne y'a jateminɛ kɔɔri kɔni kilo talen filɛ nin ye fo dɔrɔmɛ 50 ani 9 ani dɔrɔmɛ 5 i bonya b'a la ne bɛ n ta daminɛ sisan n kɔrɔ e ko an tɛ don kɔɔri sɛnɛ la ne tun b'a la mɛnna yɔrɔ ko de cayalen n kɔrɔ n bɛ fa angɛrɛ tɛ sɔrɔ hɛrɛ la wa n'an ye angɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ anw fɛnɛ bɛ ɲina mun kɔ kosɛbɛ an ka an furumusow n'an tɛ angɛrɛ ta olu tɔgɔ la olu fɛnɛ b'u dɛn ka na dɔɔni ta ka t'o k'u ka nakɔ la a t'a bɔ a t'olu ka nakɔ bɔ a t'an ka kɔɔri o y'a sɔrɔ an fɛnɛ kun y'an ka kɔɔri foro min na a tɛ kɔɔri fɛnɛ bɔ o maan bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la n'Ala sɔnna n kɔrɔ nin ye tare ye k'a ɲɛsin fɛn min ye an ka kɔɔri sɛnɛkɛlaw ma o tɛ n'an bɔr'o kɔnɔ nin wagati in na an bɛna don fɛn min ye anw yɛrɛ ka dugu jukɔrɔ nafolo an bɛ yɔrɔ min na bi n kɔrɔ ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a sankɔrɔtalen don dɛ hali k'a ɲɛsin an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu fɛnw na Mumu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye ko ye ko min ni an b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw kɔni ye u kan di k'a fɔ ko jɔsen 3 kɔni bɛ yen maa si i tɛna na bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'a fɔ ko i bɛna baara kɛ fasoba Mali la ni i ma tɛmɛ o jɔsen in
kɛnɛ kan o de kɔni hukumu kɔnɔna la araba don juin kalo tile 21 mumu nin kɔni kɛra ko ye komi ni an ka minisiri ni ale bɔra ka kuma conseil des ministres la a ko k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw kɔni kelen filɛ ni ka sira bɛɛ de sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu jukɔrɔ nafolo ni ko an ka dugu jukɔrɔ nafolo mu a ka ca an fɛ yan bi kosɛbɛ sanu bɛ o la ka taa se tajiw ma mumu ka taa se gaziw ma ka taa se fɛn caman ma fɛn minnu ni ala ye o ɲɔɲɛ an fɛ yan nka jamana marabagaw kɔni ko olu b'u u kali jamanadenw ye k'a fɔ ko a tɛ kɛ i n'a fɔ san tɛmɛlen ta i n'a fɔ 1963 wagati 1970 wagati 1991 wagati 1999 wagati 2012 wagati fo ka taa se 2019 wagati ma mumu ni dugu jukɔrɔ nafolo olu kun bɛ bɔ fasoba Mali ka sɔrɔta kun ka dɔgɔ a la kosɛbɛ kɛmɛ sarada ala an kun tɛ mugan sɔrɔ wa o ta cayalen o de kɔni hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw kɔni ye bɔra ka sɛbɛn in de bɔ n'o kɛra kalo kalo an ka dɔgɔkun an ka minisiriw bɛ sigi ɲɔgɔn ye fɛ o sen de fɛ nin kɔni bɔra ka bɔ ka bin k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma an ka dugu jukɔrɔ nafolo u bɛna baara nka u bɛna baara ka sigi ni sigisen 3 in de kan a bɛ kɛ gagnant an ta ye nin ye aw ta ye nin ye mumu o kɔni ala sisan Mali baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa ni o sira ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugu jukɔrɔ nafolo i bonya b'a la n kɔrɔ an tɛ bolo lasɔn tuguni bilen Simi o banna dɛ k'an bolo lasɔn Simi an b'a bɔ k'a da tabali kan ni an y'a ye k'a fɔ an ka nafa tɛ a la n'an y'a ye k'a fɔ ko a bɛna anw yɛrɛ ko baara kɛ cogoya min na ko k'aw tɛ a tɛ kɛ ten n'an y'a ye k'a fɔ a bɛna dankari kɛ jamana yɛrɛ la ani jamana kɔnɔdenw na an tɛ don a la ayi donc Mali tɛ kɛ bafa ni kile cɛ ye tari y'a dan ye Mali n kɔrɔ hali bi ala ka barika don jamana ni jamana ni a mara bɛ maa minnu bolo bi n'o y'an ka furakɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye hali bi ala ka sankɔrɔta don yarabi n kɔrɔ n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna don an ka maaba dɔ ka ko la n'o y'an ka imamba ye Imam Mamudu Diko n kɔrɔ nin ye zana belebele dɛ ko a tɔgɔ blindage armé k'a bɔ la ka na blindage carton na n kɔrɔ n'i ye nin bamanankan lajɛ n b'a f'i ye a kɔnɔ ka dun dɔɔnin dɛ a kɔnɔ ma dun mumu c'est comme mɔgɔw k'a fɔ k'i sama ka tila k'a fɔ k'i zonzan mumu faseni ko an ka nin ko in ta k'a lajɛ an ka imamuba n'o ye Mamudu Diko ye ko wagatiw tɛmɛna cɛ kun tɛ se ka kɛ a la a ko nka bi n'i y'a ta k'a lajɛ mumu a kɔni kɛlen don te ye fasiri ko ni an y'a ta k'a lajɛ Mamudu Diko wagati tɛmɛlen ninnu na bɛɛ lajɛlen bɔra kalama a bɔtɔ Moritani ci dɔ la a kɔni jiginna Modibo Keyita pankuru kɛnɛ la ani sɛgɛsɛgɛliw sen fɛ an ka finitigilakaw u ye a ka passeport diplomatique minɛ a la passeport diplomatique minɛlen a la mumu a kɔni kɛra kuma misɛnnin caman ye a kɛra ɲuguɲugu ani ɲagaɲaga ye bɛɛ lajɛlen kɔni ye i ta fɔ mumu nka a mana ɲɛ mun na a na kɛ o ye a ko an ka Yusufu Jawara an ka ale ta k'a lajɛ ale coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mamudu Diko ale kɔni kumana bɔlɔlɔ sira dɔw kan n'o o ye DW sira ye olu ka kunnafoni di mun bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 a kɔni ko an ka ta k'a lajɛ ko nin ye ko ye ko min ni a mankan tɛ ka kɛ a ye ko in sɛbɛkɔrɔ kɔn k'a sabu kɛ Mamudu Diko mɔgɔba don Mali kɔnɔna la o mankan tɛ ka minɛ ni nin cogoya in ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jamana mara yɛrɛ foyi tɛ se ka kɛ i sera Diko ma i na se silamɛtɔn mɔgɔ dɔ ma i ma se Diko ma i na se silamɛtɔn mɔgɔ dɔ ma a ko ale kɔni ye nin ko in ta k'a kɔn kosɛbɛ k'a fɔ ko hali n'a ma ye k'a fɔ ko nin ko in kun bɛ kɛ ko a kun mankan tɛ ka kɛ nin cogoya in na nka ni i bɔra kalama Imam Mamudu Diko yɛrɛ a kɔni bɔra ka kuma mumu a bɔra ka kuma mun fɔ a bɛ mɔgɔw lana ka na sabali kan k'a fɔ ko nin ko mun kɛlen filɛ ni ale la ale kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen deli bɛɛ lajɛlen ka u bolo da u dusu la yaasa jamana in bɛ cogoya min na i ko sisan a kana na kɛ cogoya wɛrɛ i bonya b'a la nka fasiri kɔni ko k'an ka ɲɔgɔn ɲininka dɛ mu ko i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na k'a f'i ma ko sama ka tila k'a f'i ma ko sonsan o tɛ sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ fɛ dɛ n kɔrɔ
adamadenya nin ka gɛlɛn kosɛbɛ kuma ka gɛlɛn u b'a fɔ cogo min na sogo ka fasa muru da ka go kosɛbɛ kɛ buguna tigɛ sɛbɛn min tun bɛ Mamudu Diko bolo n'a bɛ fɔ a ma ko passeport diplomatique jɔn ta don jamana ta don ni jamana y'a minɛ dun foyi t'a la mun wɛrɛ bɛ yen foroba misi mana foroba bin ɲimi foroba kuma de b'a ban banna n kɔrɔ an ka taga ɲɛfɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi Yarabi. fɛn o fɛn bɛ se ka ni jamana nin se problème ma an bɛ ala deli ala k'an kisi o ma o tɛ Yarabi. n'an bɔr'o la an bɛna CEDEAO la an kɔrɔ ko fɛn min ye Mali Guinée ani Burkina Faso CEDEAO ka lajɛ mun kan ka kɛ a bɛ i n'a fɔ ko ni jamana saba ni ninnu de bɛna lajɛ ni fanba bɛna sigi ni jamana saba kan o tuma vote ko kumaw don wa Mumu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni a bɛna kɛ juillet kalo tile 9 ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ Guinée Bissau kosɛbɛ Mumu kuma in kɔni tɛna sigi foyi kan camancɛ fanga mun bɛ nin jamana saba in na i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na fasoba Mali bɛ o la ka taa se Burkina Faso fo ka taga se an baramɔgɔw ma n'o ye laginɛkaw ye ko kuma in bɛɛ lajɛlen kɔni na sigi olu kan yaasa ko bɛɛ bɛ se ka kɛ u bɛ se ka kalata labɛn cogoya min na wagati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la yaasa jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka sigi jamana ɲɛmɔgɔ min ni bolokɔrɔta y'o lasigi o bɛ a to hali ɲangili caman bɛ yen n'o talen don ka ni dugu ninnu sɛgɛrɛ o ɲangili bɛ se ka bin cogoya min na o kɔni Alassane Dramane Ouattara ado ale yɛrɛ kɔni bɔra ka nin kuma in sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a fɔ ko lajɛ in yɛrɛ tɛna sigi foyi kan yaasa u bɛ se ka kuma cogoya min na camancɛ fanga maaw fɛ walasa u bɛ se ka kalafiliw boloda cogoya min na yaasa jamana ninnu bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na u ka baara kɛ i bonya b'a la n kɔrɔ nin tɛ janfa bolodatɔ ye sa wa aw bɛ pressé anw ka kala fili degun minnu bɛ anw fɛ degun ma ban a tɛ n'a fɔ kɔsɔnni in na bɔgɔbi min tun bɛ ka kɛ Sénégal i ye CEDEAO mankan mɛn u tɛ kuma o la o i ye déclaration jumɛn mɛn jamanadenw ka bɔ jamana ka dɔw ni ka to a la mɔgɔ 30 ni kɔ nka i ye déclaration jumɛn mɛn k'a fɔ jamanadenw aw filɛ nin ka nin mun kɛ hakili bɛ aw la hali ka kalani don u da la ka bɛn n'a ye u bɛɛ y'u kɛ tetew nka ala k'an kisi ni fanga dafiriku nana kɛ sisan ma Guinée fɔ fɛn min ye Assimi ka Mali ani Burahima ka Burkina olu ma Faransi ni ONU to olu de bɛna CEDEAO to wa an ka taga an mago la an kɔni b'a dɔn an ka jamana ninnu a bɛ k'an sago de an tɛ kɛ maa si sago ye kosɛbɛ kɛ ni ala sɔnna a ma n'an bɔra o kɔnɔ an bɛna diɲɛ kelenya tɔnba ale ka lasigiden mun tun bɛ anw fɛ ba Maliba la ni a bɛ fɔ a ma ko mission ONU ni dɔw yɛrɛ ko MINUSMA ko u ye dan sigi a ko la dɛ Mo i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye ko ye ko min ni an maliyɛnw bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a makɔnɔ wa jamanaden fanba fana tun ka laɲini ye MINUSMA bɛ se ka taa ka bɔ an dala cogoya min na hali ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔw fɛla ko tɛ nka Mumu a ma ɲɛ mun kɔ a kɛra o ye n'i y'a mɛn a ye n'an ka wara faga o y'a sɔrɔ wara in yɛrɛ a kunkolo bɛ i bolo n'i bɔra kalama lasigi mun kɛra juin kalo tɛmɛlen na an ka minisiri mun ɲɛsinen don Mali kɔnɔna ko ani yɔrɔ wɛrɛw ka ko ma Abdoulaye Diop belebele wallahi a kɔni bɔra ka a fɛla yira jamana ɲɛmaa yɛrɛ tɔgɔ la yaasa MINUSMA kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a kun sigira fɛn mun kama Mumu ni kɔ mɔna kan mun kan ni jɛgɛ tɛ ka tila o kan kan an bɛ kɔmɔ dabila o de kɔni hukumu kɔnɔna la jamana bɛɛ lajɛlen faralen filɛ ni ɲɔgɔn kan n'o ye Nations Unies maaw ye u ko ni ala sɔnna ma fasoba Mali y'a fɔ cogoya min na olu kɔni na sɔn o ma ni ala sɔnna ma k'a daminɛ ni juillet kalo in yɛrɛ tile fɔlɔ la fo ka taga se décembre kalo tile 31 ma ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la ko u ka kasaw kuru o b'a yira k'a fɔ ko an b'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA kɔni dankari de kɛra a ka fanga la baaraɲɔgɔnya la ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ n bɛ hakɛto ɲininkaw fɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fɔbagajuguw kɔni donnen don a ko la ka sabu kɛ mɔgɔ caman kun ye kuma caman fɔ ni MINUSMA ko in na ko u tɛ taa n'u taara yɛrɛ i n'a fɔ Isa Kawuji y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko u tɛ taa an ɲɛ b'a la o bɔlɔlɔ sira kelen in kan tuguni a bɛ k'a fɔ ko
a kɔni renouveler la bon an kɔni t'a dɔn tubabukan in bɛ fɛ ka fɛn mun ɲɛfɔ ni a renouveler la hakilima bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ni a fɔra ko MINUSMA kɔni ka taa ne kɔni hakili la dan de bɛ sigi u ka baara la c'est pas parce que u yɛrɛ bi yan u yɛrɛ bi yan tɛ dɛ dan de bɛ sigi u ka baara la wa u bɛ yan o ye diyagoya ka sababu kɛ maa minnu dili donna fɛn min bɛ yan a bɛ san 10 ani kɔ bɔ ni a fɔra ko olu ka taa olu tali tɛ se ka kɛ tile kelen ko ye dɛ hali u ka base mun filɛ nin an ka pankuru kɛrɛfɛ pour que nin minɛnw bɛɛ ka cɛ ka taa a kuma ka ca tile kelen ko don tile kelen ko tɛ aw bɛ yan kelen de wa u bɛ Bamakɔ kelen u bɛ Mali fan bɛɛ n'a fɔra ko olu k'u ka minɛnw cɛ ka taa ni halisa dɔw ne yɛrɛ t'a fɔ ko politique mɔgɔ parce que mɔgɔ i bɛ chance sɔrɔ fɛn dɔ fɛnɛ la mais i t'o dɔn mais n'i y'i kisi kɔsɔ i yɛrɛ bɛ tila k'i ka chance i yɛrɛ b'i ka chance tiɲɛ parce que en vrai dire n'i ko ko an ka kuma yɛrɛ ne tɛ ale kɛ politique mɔgɔ ye ne kɔni b'a dɔn politique mɔgɔw de y'u dugu a kɔfɛ ka kuma di ale ma cogoya min na minnu y'u si bɛ kɛ politique la n'an bɛ se k'an bolo ɲɛsin minnu ma ni yɔrɔ komi taasiran kelen tɛ olu la donc u bɛ ale to yen parce que a bɔnnaw a sigiraw a bɛɛ ka kan ale ma mo nin kɔni kɛra sababu min ni an bɛɛ lajɛlen maliyɛn fan caman kɔni a diyara minnu ye ka sababu kɛ an ka minisiri y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA jɔn ko ala a kuma daminɛ nin na dɛ kabi an ka ni jamana ɲɛmaaw sigira san o san u tun b'a ɲini k'a fɔ ko MINUSMA bɛ se ka taa cogoya min na nka fɔ ka bɔ de fɔ ka bɛn de tun bɛ na u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa MINUSMA bɛ se ka baara kɛ cogoya min na u y'a jateminɛ k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ nakun ye fɛn min ye MINUSMA yɛrɛ ɲinalen don o kɔ a tɛ ka o kɛ a nalen don ale yɛrɛ de bɛ faso jalakiw ta sisan ni ka o kɛ ka Mali sɛgɛrɛ a ma ɲɛ mun kɔ Mumu a wulila ka taa di a yɛrɛ ye ni kɔni ko bannen an bɛ se ka an ka représentant ka kuma tigiw ale ka fɛn bɛ yan n'o ye Isa Koforo ale ka cikan bɛ yen ale kɔni fɛnɛ bɔra ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka tila k'a jira k'a fɔ ko Mali kɔni kɛlen filɛ ne ka ni décision gɛlɛnmanba mun ta o ne yɛrɛ bolo décision gɛlɛnmanba yɛrɛ tɛ parce que ne ka sɔrɔ u jɔra n delila k'a fɔ n ka kuma kɔnɔna la yan n ko ne ka sɔrɔ MINUSMA Mali y'a fɔ cogoya min na gagnant don k'a fɔ u b'an ka baara kɛ souveraineté o bɛ to an bolo an ka choix stratégique u b'olu accepter n ko u tɛna nata n'i y'a ye u taara ne kɔni bɛ da a la k'a fɔ Mumu u ma u ko ninnu fɛ a ko nka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni kɛlen filɛ ka nin kuma ninnu ta wa jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ bɔra k'a fɔ ko u kɔni u ma nin ta u kun fɛ Mumu u kɔni bɛ ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa MINUSMA tagali an b'a dɔn cɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ nka kɔlɔlɔ min b'a la n'a kɛra 100 sara ye 90 u bɛ se ka o ta cogoya min na k'a fɔ ko u y'u sigi ka ko in jateminɛ o de kama an ka conseil in fɛnɛ bɔlen filɛ nin k'a fɔ représentant in bɔlen filɛ nin ka nin lettre adressé maliyɛnw na k'a fɔ ko an ka hakilila tigɛ i b'a fɔ ŋɔmi jirana mɔden ni ala sɔnna ma a bɛ maa caman hakili la k'a bɛna kɛ cogoya min na Mumu a tɛna kɛ ten hali idée dɔw bɛ yen Mumu mɔgɔ caman b'o fɔ o ça n'engage que moi k'a fɔ ko en réalité an ka mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ MINUSMA la a bɛna olu fɛ an ka mɔgɔ joli bɛ baara kɛ MINUSMA na olu t'o dɔn olu mɔgɔw bɛ ka kuma u kun fɛ n'i ko an k'a ta k'a lajɛ MINUSMA étranger de ka ca an ka mɔgɔ joli fasoden maliden joli bɛ yen ko mun bɛ baara ɲɛnɛma kɛ MINUSMA la m'a fɔ yɔrɔ jɔsi la m'a fɔ société de gardiennage ani coursier ani chauffeur m'o o fɔ mais administration yɛrɛ la i bɛ se k'i bolo ɲɛsin jɔn ma hali n'a bɛ yen a man ca et puis MINUSMA taara MINUSMA ma taa o i n'a fɔ n y'a mɛn kunnafonidila dɔ da ONG de don mɔgɔ bɛ baara kɛ ONG la i b'a dɔn cɔ k'a fɔ don dɔ kɔni i bɛ sosorobugu kɛ a janyana a nɔgɔyara don dɔ kɔni a ko bɛ na ban o de kɔni hukumu kɔnɔna la fo an ka an hakili fara ɲɔgɔn kan Mumu tiɲɛ yɛrɛ la an ka an ɲɛ yɛlɛ ten sa an k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen n'an taara Moribo tile la an b'a fɔ ko olu ma kɛ an ɲɛna nka fɛn minnu kɛra an ɲɛna ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna o kow bɛ tila ka dilan cogo dɔ la k'o don an maliyɛnw kun na tuguni ko fo an k'o don an kun na halisa an t'a dɔn halisa an tɛ se k'an bolo ɲɛsin mɔgɔ ma ne kɔni hakili la an kan ka mɔgɔw dɔn sisan minnu ta ye faso ko ye minnu ta y'u yɛrɛ ko ye
minnu ka bɛ ka u gulo anw na de walasa ka u dahirimɛw sɔrɔ n'u y'u dahirimɛw sɔrɔ u mago t'anw na a ma se mɔgɔ ko yira maliyɛn na bilen dɛ. bɛɛ kan k'i taga fan dɔn bɛɛ kan k'i taga fan. ni ne ni jate minɛ ko minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna kalan tɛ i n'a fɔ k'i ka taa ekɔli la koyi. Kodɔn ni anw ta o de an kɛlen don k'an ka kalan k'o de ye n'i ye mɔgɔ min se k'i sigi ka tubabukan ba fɔ an b'a fɔ ko nin ma kalan mɔgɔ caman b'a fɔ ko maliyɛn fanba caman bɛ yen mun ma kalan ne ma sɔn o kuma ma dɛ. kalan ni kodɔn tɛ kelen ye. kodɔnnabaw de bɛ Mali kɔnɔ yan wa kodɔnnaw de ka ca Mali kɔnɔ yan donc n'an m'a lajɛ ka an ɲɛ yɛlɛ a tɛ nɔgɔya dɛ. a tɛ nɔgɔya. Ala k'an bɛ sababa ma. ami n kɔrɔ y'a fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan hali bi an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw an ka to o kɔ n dalen don a la ni Ala sɔnna a ma an b'an yɛrɛ sɔrɔ. n kɔrɔ n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ taga nin ye jinɛsokala dɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko immeuble dɔw ko sangaso n kɔrɔ ko ale binna an b'a fɔ an ka Bamakɔ quartier nafamaba dɔ la. Walayi Momo i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɛra jumadon nɛgɛ kaɲɛ 13 yɛrɛ an ka jamana sigida mun bɛ yen ni bɛ se k'a fɔ ko a baarakɛyɔrɔ yɛrɛ de ka ca kosɛbɛ n'o ye ACI 2000 ye nin dagabana sangaso sigiyɔrɔma 5 n'a bɛ fɔ o ma R+5 o de kɔni suurulen filɛ nin ye Momo a yɛrɛ ma ka fasiri ko an k'a ta k'a lajɛ Momo Ala ni tiɲɛ ka kan ni kɔni ma to a la ni ma to a la Momo ka sajɛgɛ ni dala tinɛni kelen ni o dɔw taara saya ka wusa i ma n'o ye a ko nka bololaminɛnw kɔni o caman den de tiɲɛna Momo ka taa se motow bɛ o la fo ka taa se mobiliw bɛ o la wa an ka sapeur pompier maaw olu kɔni ka constat kɔni na olu ko k'a fɔ ko so kofɔlen binnen filɛ nin yɔrɔ min na k'ali immeuble minnu tugulen don a la ni u ma banba ani kasara in kelen in bɛna u sɔrɔ awɔ u ko ni an y'a ta k'a lajɛ hali ni ka sɔrɔ u ye yɔrɔ in tigi tɔgɔ to sutura la k'a fɔ k'an ka opérateur économique waribatigi dɔ don jamana seko ni dɔnko tigilamaba dɔ don nka a kɔni tɔgɔ ma fɔ Momo nin so in kɔni de firilen filɛ nin ye hali sini e ko dɔw ka moto t'a jukɔrɔ a ye de ni kɔni ma bɔ a la sa nka a kasara a bonyana k'a sabu kɛ bureau caman tun bɛ a yɛrɛ la ye wa ani bureau caman tun ka surun ɲɔgɔn na ne ko fɛn jumɛn de bɛ na ni nin bon n kɔrɔ i b'a dɔn anw fɛ yan nɔ anw bɛ tiɲɛni kɛ fo ka don an yɛrɛ kun n kɔrɔ nɛgɛ dɔw bɛ yen nɔ olu de kan ka don nin sangaso ninnu kɔrɔ étage ninnu kɔrɔ donc ni aw tagara o nɛgɛ ko ninnu ma nɔgɔn dɛ étage 5 étage yɛrɛ dili bɛ fo dugu jukɔrɔ ale fanga bɛ bɔ depuis dugu jukɔrɔ aw yɛrɛ kɔni b'a dɔn cɔ ni a kɔni binna kasara tan tɛ Ala k'an bɛ sababa ma dugawu de kɛ hali bi a gɛrɛgɛrɛ ye maa minnu sɔrɔ Ala k'u kisi ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Ala k'a don ni fɛnba cɛ yarabi nka baro ni fɛnba cɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la baro ni fɛnba cɛ e ni ne ka moto ni n kɔrɔ i da bɛ jala la étage binno n kɔrɔ i da bɛ jala la kɔrɔ a bɛ don ani fɛn dɔ cɛ nka a bɛ bɔ ani fɛn mun cɛ n kɔrɔ dala cɛ a bɛ bɔ ani sɛnɛtagaba cɛ dɛ Ala k'an bɛ sababa ma Ala kana fɛn k'an ka moto ni yarabi n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ an ka bi kunnafoni kun cɛ fɛn min ye Moscou ale tɛ riche la faba ye ani ba Maliba faso Maliba Bamako k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ dɔ wɛrɛ tɛ lajɛba min kan ka kɛ Russie ale ni farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔnɔ kumaw don an kɔrɔ kosɛbɛ kɛ Mo i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na fasoba Mali ani Russie e ko hali na an ma kɛ fa la an tɛna kɛ sinamusomadenw ye dɛ k'a sabu kɛ an kɔni hakilinabaw ye kelen ye sisan o de kɔni hukumu kɔnɔna la ni i b'a kalama k'a fɔ ko lajɛrɛ dɔ kan ka kɛ lajɛrɛ min n'a bɛ Russie ani farafin jamanaw koloso ɲɔgɔn na ni ka u sigi ka babuw bɔ k'u bin yaasa jamana ninnu ka ɲɛtaa bɛ cogoya min na kun da se ka kuma o kan nka a ko tɛ tɛmɛ maa si fɛ ni colonel Assimi Goïta tɛ koyi awɔ kɛ a ko bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ Assimi Goïta de fɛ olu de kan ka ni jamanaw fara ɲɔgɔn kan nin kalo in yɛrɛ laban yɛrɛ la ni Ala sɔnna a ma e ko a bɛ sɔn ka kɛ Assimi ka voyage fɔlɔ ye dɛ k'a sabu kɛ ko a yɛrɛ kɔnɔlen do ye kosɛbɛ ni maa caman délégation caman ka bɔ yan ni ka taa u sigi nin kɛnɛ in kan
an kan y'o kɛnɛ kan sa ko di sa ka kunnafoni ta sun kɔrɔ dɔrɔn ka a jɛnsɛn maliyɛn kan ala an bɛna fɛɛrɛ tigɛ tagali ko la kura y'o lajɛ nin so min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ nin kalo tile 27 ka taa se a tile 28 ma Saint Petersbourg kɛ di kosɛbɛ ni ala sɔnna ma mugu ana ye o kɛnɛ in a yi kɔrɔ n'ala sɔnna ma kosɛbɛ kɛ awɔ o de bɛ an ka bi kunnafoni kuncɛ kosɛbɛ an bɛ foli ani tanuni an b'o di bɛɛ lajɛlen ma an filɛlikɛbagaw n'ala sɔnna ma i n'a fɔ an y'o fɔ cogoya min na an bɛ jɛ ka dugawu kɛ kosɛbɛ ko ni ala ma fɛn kɛ an ni olu la kari wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni an bɔra yan ka taa an bolo don fɛn o fɛn na fɛn min ni o tɛ ala ko ta ye ya rabi ama ala ka o tɛ sababa amin shukurani aw k'an bɛn